gouvernement ni a dɛmɛ bagajɛkulu bɛɛ ka hakilinaw kɛra kelen ka tagabolo kura dɔ ta n'o tagabolo kura kɔrɔ ye ko GIR n'a bɛ fɔ tubabukan na ko gestion intégrée des ressources en eau o gestion intégrée des ressources en eau ka laɲini yɛrɛ ye min ye ji min b'an bolo kɔrɔ ji in bɛ se ka bɛɛ mago ɲa cogo min na ka kungo kɔnɔfɛnw fana mago ɲa ani k'a tɔ bila an ka an bɔnnaw ɲɛ an mɔdenw n'an tulomasamaw ɲɛ GIR yɛrɛ tagabolo ye de donc o laɲiniw bɛɛ kɔnɔna la an ka gouvernement ye gafe dɔw dilan n'an b'a fɔ o dɔ ma ko code de l'eau ani politique nationale de l'eau olu ye jɔsenw ta walasa ji baara cogo ji mara cogo ani ji saniya cogo bɛɛ bɛ se ka tɔpɔtɔ o kɔnɔ cogo min na donc o tagabolo dɔ de y'a jira k'a fɔ ko gafe dɔw kan ka dilan n'o ye stage ani sage ye olu ye baara dɔw de bɛ boloda min bɛ se k'an ka yiriwa taga n'an b'a fɔ o ma ko développement o yiriwa tagabolo y'an ka sɛnɛkɛ ni bagan mara ni mɔniw ni fɛnw ani fɛn caman b'a la o y'o ye donc an ye baara min kɛ sɔgɔmada in na o baara y'o tagabolo dɔ de ye gouvernement ye o baara kumaba dɔ boloda min bɛ taa fo san 15 ou san 20 na n'an b'a fɔ o ma ko stage bon o stage in na bolofaraw de kan ka k'a la n'o fana bɛ fɔ ko sage bi baara kun ye ko an ye document dilan de an ye acteurs bɛɛ wele parce que document in yɛrɛ dilanla babolo min kan o babolo in tɔgɔ ye ko suru o bɛ Mopti mara la a bɛ cercle 3 de concerné Bankassi Koro ani Douanza fan dɔ b'a la donc an ye acteurs wele ka bɔ Mopti mara la ka na bi lajɛrɛ kun y'o de bɛɛ ka na i fɛla fɔ gafe in kan walasa gafe in bɛ kɛ bɛɛ ka gafe bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ gafe in fɛnɛ kɔnɔna bɛ se ka améliorer cogo min na